سورة السبع. Ni saba ye donkɛw olu ka kɔfɔli sɔrɔ ɲɛ. مكية. Makan sɔrɔ dɔ. وآياتها A ayaw jate 54 آية. Aya 54. نزلت A jiginna بعد سورة لقمان. Lukumana sɔrɔ kɔfɛ, u bɛ tugu ɲɔgɔn na, sabu ale saba ye awa yamanikaw ka masakɛw de masa masa tɔgɔw kun don. Awa olu awa sɔrɔ in, o kibaruya bɛ fɔ nin sɔrɔ in kɔnɔ. بسم الله. Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye. الرحمن. Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye. الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. الحمد لله. Tanu bɛɛ lajɛlen bɛ Ala ye. Ala. Ala tanu ka d'a ye, o de la a yɛrɛ b'a yɛrɛ tanu. Sura duuru bɛ kuranɛ kɔnɔ, a bɛɛ daminɛ a bɛɛ daminɛna ni Ala tanuni ye. الذي Ala min له ما في السماوات وما في fɛn fɛn الأرض. bɛ sanfaraw la, fɛn fɛn bɛ dugukolo la, a bɛɛ bɛ Ala de ye dɛ. A bɛɛ ye Ala ka danfɛn ye, a bɛɛ ye a ka marafɛn ye, a bɛɛ ye Ala ka jɔn ye. وله الحمد في الآخرة. Tanu bɛ Ala de ye lahara. وهو الحكيم Ale de ye الخبير. kɔdɔn masa ye, ale de ye dugulen masa ye. يعلم ما يلج في A الأرض. bɛ fɛn dɔn min bɛ don dugukolo la. وما يخرج Ani fɛn منها. fɛn bɛ bɔ dugukolo la. وما ينزل من Ani fɛn bɛ السماء. jigin ka bɔ san na. وما يعرج Ani fɛn فيها. bɛ yɛlɛ ka taa sanfɛ, Ala bɛ nin bɛɛ dɔn dɛ. Malika minnu bɛ jigin, malika minnu bɛ yɛlɛ, sanji min bɛ jigin, sanji min bɛ, ayiwa, fɛlɛfɛn minnu bɛ falen wa, Ala bɛ nin bɛɛ dɔn dɛ. Baara ɲuman minnu bɛ yɛlɛ ka taa sanfɛ, Ala bɛ nin bɛɛ dɔn. Fɛn tɛ dogo Ala la. وهو الرحيم Ale الغفور. de ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa ye, ale de ye jurumu sutura masa ye fana. وقال الذين كفروا Mɔgɔw ko mun kafira la لا تأتينا الساعة. ko alikɛma waati tɛna ma dɛ, ko lahara ko tiɲɛ tɛ, lahara tɛ jɔ. Kafiru ye nin de fɔ dɛ. قل Nɔ ne ka fɔ بلى n'a ma tiɲɛ وربي n kala ni ma ye, lahara bi jɔ dɛ. لتأتينكم. Walahi, fo lahara ka na aw ma. عالم الغيب. Ko dogolen dɔnba. لا يعزب عنه مثقال ذرة. Zarra ɲɔgɔnna giriman tɛ dogo Ala la. Zarra ye mɛnɛmɛnɛ fitinin, mɛnɛmɛnɛni ɲɔgɔnna, o tɛ dogo Ala la dɛ. في السماوات Sanfara la ولا في wala الأرض dugukolo la ولا أصغر من wala min yɛrɛ ka ذلك dɔgɔ ka tɛmɛ mɛnɛmɛnɛ kan, o tɛ dogo Ala ma. ولا أكبر Wala min ka bon ka tɛmɛ mɛnɛmɛnɛ kan, o tɛ dogo Ala la. إلا في كتاب I مبين. b'a sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kibaruya bɛ kitabu kɔnɔ, kitabu min n'a bangenen dɔn. ليجزي الذين O kosɔn Ala آمنوا na mɔgɔw sara mun limaniyara وعملوا ni ka baara الصالحات ɲuman kɛ. أولئك Olu لهم kɔni مغفرة jurumu yafa b'u ye ورزق ani كريم. garijɛgɛ n'o ka bon dɛ. Ala k'o k'an ye. والذين سعوا في آياتنا Maa min fana ye baara kɛ anw Ala ka kabako la, u معاجزين yɛrɛ kɛ kɛɲɛ ko ye k'a kɛ komi u bɛ taa ka dan kɛ, k'u bɛ taa ka Ala dan k'u sago kɛ, أولئك لهم عذاب olu kɔni jangata b'u ye من رجز ka bɔ أليم. jangata la min n'o diminen don dɛ. Ala k'an kisi o ma. ويرى الذين أوتوا العلم Mɔgɔw bɛ yeli kɛ, maa minnu ni dɔnni dir'u ma, الذي u أنزل bɛ fɛn de إليك ye min jiginna ka n'i ma من ربك n'o bɔra هو e ma yɔrɔ هو الحق. o de ye tiɲɛ ye dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ ye kodɔnna ye, i b'a dɔn k'a fɔ kuranɛ ye tiɲɛ ye, kuranɛ bɔra Ala de fɛ dɛ. ويهدي إلى صراط العزيز Wa الحميد. kuranɛ in bɛ kanali kɛ ka taa se masa ka sira ma min ye tanu masa ye. وقال الذين Mɔgɔw كفروا ko mun kafirara هل ندلكم yala على an ka jirali رجل kɛ aw la cɛ ma wa, cɛ min ينبئكم b'aw kibaruya إذا مزقتم n'aw farala كل ممزق farali bɛɛ lajɛlen na إنكم k'a fɔ aw لفي خلق جديد. k'a bɛ danni kura la. Aa, munafaku, kafiru, musiriku, u sigilen baroda la n'u ye ciden tɛmɛtɔ ye sira fɛ sallallahu alaihi wa sallam, u bɛ se ka ɲɔgɔn kɔri: n ka cɛ jiri la wa? Cɛ jumɛn? Cɛ min ko n'an sara fo k'an fara fara, k'an tigɛ tigɛ, k'an fan bɛɛ kɛ bɔgɔ ye, k'an bɛ tila ka kɛ ɲɛnama ye. Dɔ y'o fana fɔ wa? O fana kɛ e mɔ mɛn wa? Ayi, a filɛ nin ye, ni cɛ de y'a fɔ. Aa, u bɛ yɛlɛ, u bɛ kolonkolon. Aa, u bɛ nin de kɛ ciden na dɛ. أفترى على الله كذبا An kɔni m'a dɔn yala a ye nkalon de tigɛ k'a da la. أم به جنة. Tali fa de b'a la n'a bɛ nin kuma in fɔ. بل الذين Ala k'o bila maa minnu لا يؤمنون n'u tɛ limaniya ni lahara بالآخرة ye, بالعذاب olu kɔni de bɛ jangata la والضلال ani البعيد. fili min yɔrɔ ka jan tiɲɛ ma. أفلم يروا Yala olu maa ye wa إلى ما بين ma filɛli kɛ ka أيديهم taa fɛn na min bɛ u ɲɛkɔrɔla وما la ani خلفهم min b'u kɔfɛla la من السماء ani sankolo la والأرض ani dugukolo? Masa min ye nin dan, o danna gansan nin kabakolo belebeleba ye, nin dugukolo belebeleba ye, o ma dan gansan dɛ. إن نشاء N'a y'anw Ala ja نخسف بهم an الأرض bɛ dugukolo tununu ye dɛ أو نسقط عليهم wala كسفا an na fan dɔ tigɛ u kan من sankolo السماء la, ka se ka sankolo fan dɔ tigɛ k'a biri u da la. إن في ذلك I k'a لآية dɔn kabako b'o la لكل عبد منيب. Jɔn bɛɛ ye min ye sagiba ye ka taa mama. ولقد آتينا داود N yɛrɛ la, an ye dili kɛ Dawuda ma منا ka bɔ فضلا. an yɔrɔ la fasɔntiyara. يا An جبال ko kulu ma, أوبي e ka معه e ka damakasi ka bato kɛ ka Ala kofɔ kɛ ka fara Dawuda kan. والطير. Ani kɔnɔw, ni Dawuda bɛ Ala kofɔ la, kɔnɔw b'a jaabi, wa kulu yɛrɛ b'a jaabi dɛ. وألنا له الحديد. Ala ko an ye nɛgɛ magaya Dawuda ye. Nɛgɛ koji de tun b'a bolo. A bɛ nɛgɛ dilan k'a kɛ fɛn bɛɛ ye, a b'a dilan k'a kɛ nɛgɛ dileki ye, a tun bɛ nɛgɛ kɛ fɛn bɛɛ ye. أن اعمل An ko a ma سابغات. baara kɛ nɛgɛ dileki dafalenw na. وقدر في السرد. I ka camancɛnkaya kɛ bɛlɛ pɔnti na, i ka pɔnti i k'a jateminɛ. Nɛgɛ kunba, pɔnti kunba de bɛ kɛ o la, nɛgɛ misɛn, pɔnti misɛn de bɛ kɛ o la. N'o tɛ, n'i taara pɔnti ba kɛ nɛgɛ misɛn yɔrɔ la, a bɛ ci dɛ. O la, an y'a ladɔnniya nin bɛɛ la, a tun bɛ nin fɛɛrɛ bɛɛ dɔn dɛ. Kamankɔrɔla ninnu, nɛgɛ sugu min kan ka k'olu la, awa, an y'a ladɔnniya nɛgɛ dileki dilan cogo la dɛ. واعملوا صالحا. An ko Dawuda ka somɔgɔ ma, a ye baara ɲuman kɛ. إني بما تعملون بصير. Ne Ala ye yebaa ye ni fɛn ye a bɛ min baara. ولسليمان الريح. An ye fiɲɛ fana di Sulemana ma. غدوها شهر. O fiɲɛ in ka sɔgɔmada taama ye kalo kelen taama de ye. ورواحها شهر. A ka wula kelen taama ye kalo kelen taama de ye. وأسلنا له. Aw Sulemana ye a ka jarisow bɛɛ faga Ala ye. O kɛlen min kɛ, Ala fana ye fiɲɛ d'a ma. N'i ye baaraba kɛ Ala ye, Ala fana bɛ fɛnba de d'i ma. A t'i ko an san dɔn dɛ. Ala ko wala bagan mara, sɔ mara, kungo de b'o nɔfɛ, i n'u ladumuni, i n'u lamɛn. Sisan k'u ye sow bɛɛ faga Ala ye, bon, Ala fana ko a ye fiɲɛ di. Wala a bɛ mankɛ de gɛngɛ, jiri mankɛ ko olu gɛngɛ ɲɔgɔn na. Wala a n'a ka kɛlɛdenw, u n'u ka minɛn bɛɛ bɛ yɛlɛ o kan. Wala fiɲɛ bɛ, u bɛ fiɲɛ wele, fiɲɛ bɛ sin ka na don mankɛ in kɔrɔ k'u ta ka taa n'u ye. A ka teli, a bɛ komi avion cogo de. N'a y'u ta ka taa n'u ye, a dɔ a sɔgɔmada kelen taama, o ye kalo kelen taama de. A wula kelen taama, o ye kalo kelen taama de. Yɔrɔ yɔrɔ ka d'u ye, a bɛ taa n'u ye yen na. وأسلنا له عين القطر. An ye dɛɲɛ kɔji, an y'o boli a ye. ومن الجن من Maa yɛrɛ fana bɛ jinɛ na يعمل بين bɛ baara يديه kɛ an ɲɛ kɔrɔ la dɛ. بإذن N'a mari ka ربه. diɲɛ, maa tɛ se k'a sɔsɔ. Jinɛ kafiriw bɛ baara kɛ Sulemana ye. N'i y'a sɔsɔ dɔrɔn, tasuma b'i minɛ. Maa tɛ se k'a sɔsɔ dɛ. ومن يزغ منهم Mɔgɔw mana awa jɛngɛ o la عن أمرنا an ka ɲamarukan ma, an b'o نذقه lanɛnɛ من عذاب السعير. Tasuma jangata la dɛ, tasuma minɛ b'i minɛ. يعملون له ما Awa, o tun bɛ baara kɛ a ye fɛn na يشاء fɛn fɛn y'a jan من محاريب kabini mirabubaw la, n'o ye awa so jamanjanbaw, n b'olu jɔ a ye. وتماثيل. Ani misaliw ka sɔrɔ, u bɛ fɛn jamanjan mun bila misiriw sanfɛ, o tun b'o ɲɔgɔnnaw caman dilan Sulemana ye dɛ. Ani Wajiba. Foto, foto cɛɲɛw, o y'a sɔrɔ foto ma haramiya o waati. وجفان Ani kunanw كالجواب. O bɛ komi ko de dɛ, a kunanbaw, kunan minnu don, u b'u nɔ de la dɛ. Daga dumuni mana soli ka bɔ daga la dɔrɔn, a bɛ yɛlɛma kunan kɔnɔ, a bɛ boli de ka taa. I b'a fɔ ko fɔlɔ kɔnɔna don, jama ka ca, a bɛna jɔ minɛn na de, aran na minɛn bɛ komi fɔlɔ de, a bɛ ka soli ka bɔ daga kɔnɔ, a bɛ yɛlɛma, a bɛ boli a ka dumuni minɛn kɔnɔ ka taa. A dɔw bɛ a fɔ fɔlɔ dɔn. وقدور Ani dagaw n'o راسيات. Sabatilen don k'a fɔ ka daga kɔ ka taa, ka daga ta ka taa kɔ, o ye daga fitinin de ye. Ninnu ye daga minnu ye, u bɛ dilan o nɔ na de, tobili bɛ kɛla o nɔ na, u bɛ kɔ o nɔ na, u tɛ déplacer. اعملوا An آل ko داود wa Dawuda ka somɔgɔw, a ye baara kɛ. شكرا. A ye baara kɛ barikadali la, Ala ye hɛrɛ caman k'aw ye dɛ. وقليل من عبادي الشكور. Nka barikadabaa ka dɔgɔ ne ka jɔnw na dɛ. Ala k'an kɛ barikadabaaw ye, Ala k'an kɛ barikadabaaw ye. فلما قضينا عليه الموت Ala ko tuma min na n'an ye saya latigɛ Sulemana ma, ni masaba ye, diɲɛ bɛɛ, a ye diɲɛ bɛɛ mara, nka a fatura, maa si ma bɔ a kalama dɛ. ما دلهم على موته Tuma min n'an ye saya latigɛ a kan, maa si ma u ladɔnniya a ka saya la إلا دابة الأرض. Ko dugukolo bagan in, n'o ye awa dugukolo baganni ببغة. Bɔgɔbagan, bɔgɔbagan de ye a ka bere ninnu minɛ. A jɔlen tun bɛ, a bɛ ka contrôle de kɛ. A fatura, mɔgɔ si ma bɔ a kalama. إلا دابة الأرض. O bɔgɔbagan de ye dugukolo bɔgɔbaganin, o de ye a ka sanga ci dɛ. O nana ka na fɛn fɛn mana mɛn a nɔ na, ale bɛna ka na o ɲimi k'o lajɛ. O nana ka bere nunkolo nun de ɲimi fo misɛnya na, o misɛnya dɔrɔn, ta nana ka bɔ a kɔrɔ. O la a binna. تأكل من سأته. O de nana, o bɛ k'a ka bere ɲimi, o bɛ k'a ka bere dun. تأكل من سأته. K'a ka bere dun. فلما خر Tuma min na n'a binna sa, تبينت الجن a jinɛw y'a bange أن لو كانوا يعلمون k'a الغيب sɔrɔ n'olu tun bɛ ko dogolen dɔn, ما لبثوا في العذاب u tɛna المهين. fara kɛ jangata kɔnɔ, jangata dɔgɔlen. Ɛ, jinɛw bɛ nin baara in na, baara 12, dɔw bɛ jigin, dɔw bɛ yɛlɛ, dɔw bɛ jigin, dɔw bɛ yɛlɛ. A olu ɲɛna ko Sumana bɛ balo la, ja Sumana fatura. Ja jinɛw yɛrɛ tɛ ko dogolen dɔn. Jinɛw y'a latigɛ ko n'an tun bɛ ko dogolen dɔn, ɛ, biya to an taara, ɛ, Sumana fatura, an bɛ ka baara fu kɛ. Wa maa si tɛ ko dogolen dɔn fa la. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية. Ala ko tiɲɛ yɛrɛ la, kabako kɛra Sabayikaw ye o ka sigiyɔrɔ la dɛ. Yamani masakɛw, olu de tɔgɔ ye Sabayi ye. جنتان Nakɔ foro 2 عن يمين dugu kiniyan fan fɛ وشمال. Ana numanyan fan. Ala ye awa o kɛ kabako ye u ye. O ka dugu kiniyan fan, a kungo kɔnɔna bɛɛ yiri dunta, numanyan fan, a jiri bɛɛ jiri dunta, ka u ka kungo kɔnɔ jiri kɛ nakɔ yiri ye, u bɛ falen n'a ye dɛ, mɔgɔ t'a turu. كلوا من رزق ربكم An ko ma, a ye dumuni kɛ aw mari ka garijɛgɛ la. واشكروا له. An ka barikada kɛ Ala ye. بلدة طيبة Dugu salima ورب غفور. Ani ma min ye jurumu sutura masa ye, min ye yafa masa ye. Awa, Ala ye nin kɛ olu ye dɛ. N'Ala ye min k'i ye, a ko kɛr'i ye dɛ. N'Ala k'i ma hɔn, mɔgɔ tɛ se ka minɛ i na. K'u ka dugu, awa, fan a fan 2 bɛɛ k'a bɛɛ yiri kɛ yiri duntaw ye, kungo kɔnɔna bɛɛ yiri dunta, tilema fara samiya kan, yiri tɛ sa t'u ka kungo kɔnɔ. فأعرضوا Nka u y'u kan kan dɛ. فأرسلنا عليهم سيل العارم. An ye arime ji woyo, an y'o ci ma. O kun ye cɛncɛn barasi dɔ de ye, cɛncɛnba dɔ de dalen kun don ji ɲɛ. Wa o barasi, an y'o kari tuma min na, y'u kan kan ka o ko di Ala kɔ ma, ka ban Ala kɔ ma. Wa an ye arime ji woyo, an y'o ci u ma. وبدلناهم An y'u falen بجنتيهم جنتين n'u ka nakɔ foro 2 ye, n'u ka nakɔ foro 2 ye, an y'o falen nakɔ foro 2 wɛrɛ la. ذواتي أكل Mun ye dunta 2 ye. خمط Awa, suruku tɔmɔnɔ وأصل. Ani suraka gɛsɛ, yiri dunta min bɛ kungo kɔnɔ. An ye kungo kɔnɔ yiri duntaw, an y'a bɛɛ falen k'o kɛ awa yiri sugu wɛrɛ ye dɛ, juru min bɛ dun wala awa tɔmɔnɔ kumaba ye, n'u b'a fɔ ko suruku tɔmɔnɔ ani suraka gɛsɛ, an ye o falen o de la dɛ. Yiri dunta min tun bɛ kungo kɔnɔ, a kɛra olu de ye. وشيء من سدر قليل. Ani fitini kabini o fitini dɔrɔn de tun bɛ kungo kɔnɔ dɛ. ذلك جزيناهم Ala ko dɛ, an y'u sara n'o ye. بما كفروا K'u sara k'u ka kafiriya o sababu ye. وهل نجازي إلا الكفور. U ka kafira de y'a to an y'u sara n'o ye. Yala bɛ maa sara wa? Maa tɛ sara n'o ye o fitiriwale. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة. An ye dugu lankelemɛnw kɛ u ni dugu cɛ. Awa, dugu lankelemɛnw, k'olu kɛ u ni dugu cɛ, dugu minnu n'an ye mɛ barika kɛ olu la. Dugu ninnu, i b'a sɔrɔ u sigilen bɛ ka tɛnku ɲɔgɔn na, dugu lankelemɛlen don. I b'i to dugu dɔ la ni ka dugu dɔ ye, i b'i to dugu dɔ la ni ka dugu dɔ ye. U ka dugu tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na o cogo ye de la dɛ. وقدرنا فيها السير. An ye وقدرنا فيها السير. An ye taama jateminɛ dugu in na dɛ o cogoya in na. Ni awa i wulila sɔgɔma fɛ, i ka tilegan jigiyɔrɔ bɛ taa bɛn dugu dɔ ma. N'i wulila awa wula fɛ, i ka siyɔrɔ bɛ taa bɛn dugu dɔ ma dɛ. سيروا فيها An k'u ma, u ka jamana kɔnɔ, i taama dugu ninnu kɔnɔ ليالي sufɛlaw fɛ وأياما ani آمنين. Don awa ni ani tilew, awa danayalen. A ye taama dugu ninnu na sufɛla ni tilefɛla bɛ a ka kungo u ka kungokolon awa jiri dunta bɛ yen fan bɛɛ fɛ nka fɛn fɛn ye tɔɔrɔmafɛn ye o t'u ka kungo kɔnɔ yɛrɛ dɛ wara tɛ yen nɔ sa tɛ yen nɔ buntɛni tɛ yen fɛn fɛn bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ o t'u ka kungokolon kɔnɔ danaya de bɛ yen awa kungokolon a bɛ se ka taama sufɛla la a bɛ se ka taama tile fɛ ɲɛnafin tɛ yen dɛ i bɛ to dugu dɔ la ɲɛ bɛ dugu wɛrɛ la i bɛ to dugu dɔ la ɲɛ bɛ dugu wɛrɛ la. وقالوا olu yɛrɛ de ko sa. ربنا an tigi ala. باعد بين أسفارنا i ka yɔrɔ jan kɛ an ka taamaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko nin tɛ ko ye awa k'olu ka dugu jamana ma sigi cogo ma ɲɛ jamanaden bɛɛ falen don a kɔngɔ tɛ maa na bɛɛ falen don bɛɛ b'i sago kɛ ko nin tɛ kibaruya ye dɛ ɛ dugu filɛ dugu sigilen bɛ ka ɲɔgɔn lajɛ a a u yɛrɛ ko ko nin tɛ ko ye dɛ ko ala ka fɛɛrɛ kɛ a k'u ka dugu janya ɲɔgɔn na u y'u yɛrɛ danga وظلموا أنفسهم u y'u yɛrɛ kun tɔɲɔ dɛ فجعلناهم ala ko an y'o kɛ أحاديث barolanw ye nka u ka kibaruya a tora mɔgɔw da la sa baro de ni sabayi jamana a ni hakilisigi min tun bɛ yen dun ka fa bɛ yen kungo kɔnɔ yiri bɛɛ ye yiri dunta tilema fara samiya kan yiri dunta de bɛ kungo fan bɛɛ fɛ wa i bɛ taama duguw ka surun ɲɔgɔn na i bɛ to dugu dɔ la ka dugu dɔ lajɛ i bɛ to dugu dɔ la ka dugu dɔ lajɛ u yɛrɛ de u yɛrɛ danga ko nin tɛ ko ye ko sɛgɛnbaatɔ t'olu ka jamana na bɛɛ falen don hali muso mako bɛ yiri min na n'a ta a bɛ sagi de sigi a kun na ka taa munumunu yiri kɔrɔ yiri a tɛ yiriden kari dɛ yiriden kelen kelen min bɛ buruburu n'a ka sagi fara a bɛ turu cɛ ka na so kɔrɔ i ma a bɛ ko bɛ yiri min na k'a fɔ min burulen bɛ d'u ma kabiri kɔ ta a t'o kɛ bɛ sagi to a kun na dɔrɔn a mako bɛ yiri minnu den na a bɛ taa munumunu o kɔrɔ i n'a fɔ ni a mako bɛ si de la ka taa biri si den minnu buruburulen don k'o cɛ o tɛ dɛ a bɛ munumunu siju kɔrɔ dɔrɔn mun bɛ ka buruburu o b'a ka sagi fa ni sagi fara dɔrɔn a bɛ yɛlɛma a bɛ taa so kungo kɔnɔ yiri bɛɛ a bɛ yiri dun ta min ka di ye dɔrɔn i bɛ t'o de den kari ɔ u yɛrɛ de y'u yɛrɛ danga ko jamana ma ɲi nin cogo in na k'u ka sigiyɔrɔ kan ka kɛ komi sigiyɔrɔ tɔw dugu jamana tɔw olu dugu ka jan ɲɔgɔn na bɔn sɛgɛnbaatɔ bɛ yen nka bɛɛ falen don ko o tɛ ko ɲuman ye u y'u yɛrɛ danga k'ala k'u ka taama fana cɛ janya k'u ka dugu bɔ ɲɔgɔn na o kɛlen min kɛ dɔrɔn awa cɛncɛn tintin min dalen tun bɛ ji ɲɛ n'o ye ji de bɛ nakɔ ninnu bɛɛ sɔn ka yiri ninnu bɛɛ sɔn o cɛncɛn awɔ o barasi de kari la ala y'o de kari o karili min kɛ cɛncɛn nana da u ka yiri bɛɛ kɔrɔ ka jiri bɛɛ toli u ka to ka u ka sigiyɔrɔ kɛ sahara yɔrɔ ye. ومزقناهم كل ممزق an y'o fara fara farali bɛ dan na dɛ ka jamana bɛɛ ci ka dugu bɛɛ y'a sigiyɔrɔ bila k'u fara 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 farali bɛɛ la. إن في ذلك لآيات kabako caman b'o la. لكل صبار شكور sabalibaa ŋana bɛ yen min kɛra barikadabaa ye. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه ala ko tiɲɛ na ibilisa n'o ye sɛtanɛ ye a tiɲɛtigɛra u ma a ka jigila jugu la dɛ sɛtanɛ de ye ni hakililajigi dɔ u la n'u y'u yɛrɛ danga wa sɛtanɛ ka hakilila awɔ o ɲan'u ma dɛ. فاتبعوه u tugura sɛtanɛ kɔ o de filɛ k'u mako sa. إلا فريقا من المؤمنين a mana kɛ jama jamani kabini muminu na. وما كان له عليهم من سلطان dalu suma kɛ awa sɛtanɛ ye olu kan. إلا لنعلم o min من kosɔn an na maa dɔn. يؤمن i bɛ limaniya ni بالآخرة lahara ye. ممن هو منها في maa min yɛrɛ شك fana bɛ siga la ala ko la o n'o dɔn dɛ. وربك على محمد كل إماري. شيء حفيظ kɔlɔsibaa don fɛn bɛɛ lajɛlen kan. قل ادعوا الذين o de k'a fɔ filankafɔw ma a ye mɔgɔw wele a ye fɛnw wele. زعمتم من دون a ye الله mun kunnafɔ n'a ma kɛ ni ala ye. لا يملكون مثقال ذرة مثقال ذرة لا يملكون مثقال ذرة في السماوات o tɛ awa mɛnɛmɛnɛni ɲɔgɔnna girinya o t'o hakɛ mara sanfaraw la. ولا في الأرض. K'a mara dugukolo la dɛ. A bɛ fɔ ko aya min bɛ awa filankafoya yiri k'a bɔn ka bɔ dusukun na, a n'a lili bɛɛ, o ye nin aya ye. N'i y'a faamuya, aa, n'i ye nin aya in faamuya, a bɛ filankafoya yiri sun, a b'a bɔn ka bɔ awa dusukun na, a n'a a lili bɛɛ. Aa, Ala ko ko k'a fɔ filankafow ye: a ye mɔgɔw wele, aw yɛrɛ y'a kunnafɔ k'a fɔ maa minnu bɛ se ka wele ni Ala tɛ, a b'olu mun wele k'u tɛ marali kɛ hali mɛnɛmɛnɛni girinya hakɛ ɲɔgɔn na kabakolo la wala dugukolo la. Foyi t'u bolo, a t'u bolo dugukolo la, a t'u bolo sanfɛ, hali mɛnɛmɛnɛ o girinya hakɛ o t'u bolo. Sabu maa bɛ bato kɛ ni kun min ye, n'a sɔrɔ a damata bɛ yen nɔ, Ala ko o damata tɛ yen. Aw bɛ ka mun wele nin k'Ala ka mɔgɔ ɲumanw don, Ala ka danfɛn ɲumanw don, Ala ko fosi t'u bolo, hali mɛnɛmɛnɛni hakɛ girinya o hakɛ o t'u bolo kabakolo la, a t'u bolo dugukolo la. Kelen. وما لهم فيهما وما لهم فيهما من شرك. Jɛɲɛfɛn tɛ u ye fana awa kabakolo la wala dugukolo la, k'a fɔ fɛn bɛ dugukolo la wala bɛ fɛn bɛ kabakolo la k'u ni Ala jɛ y'o ye, o tɛ yen, o damata tɛ yen fɔlɔ. Kɛlɛ fɛn tɛ yen kabakolo la, a tɛ dugukolo la k'u ni Ala jɛ y'o ye. وما له منهم من ظهير. Wa dɛmɛ tɛ Ala ye u fɛ fana k'a fɔ u ye Ala dɛmɛ nin na. U damata tɛ yen, kelen. U ni Ala jɛ o tɛ yen, fila. K'a fɔ u ye Ala dɛmɛ nin na fana, o tɛ yen, saba. ولا تنفع الشفاعة عنده. A tɔ ye deli min ye, wa deli yɛrɛ fana tɛ nafa kɛ Ala yɔrɔ la. إلا لمن أذن له. Ko n'Ala yɛrɛ diɲɛna maa min ye dɛ. Ni awa n'a sɔrɔ a bɛ fɛn minnu wele nin ye, filankafo b'u dɛmɛ kasi fɛn minnu na, n'u talonna, n'u kɔnɔ mɔnna, ni gɛlɛya b'u kan, u b'a la ka mun wele, n'a sɔrɔ malikɛ don wala ni ciden don wala ni nabiɲuman don wala ni maa ɲuman don wala ni maa jugu don, Ala ko a bɛ ka olu mun wele, olu o de ma fɛn tɛ kabakolo la, o de ma fɛn tɛ dugukolo la, hali mɛnɛmɛnɛni ɲɔgɔnna hakɛ o t'u bolo. N'a sɔrɔ a b'u wele n'a b'a miiri ko fɛn de b'u bolo, fɛn t'u bolo kabakolo la, fɛn t'u bolo dugukolo la. Ni wele kun kɔni ye k'a fɔ fɛn de b'u bolo, fɛn t'u bolo, hali mɛnɛmɛnɛni hakɛ t'u bolo. Ɔ, fɛn tɛ min bolo, maa kan k'o ɲini ka fɛn ɲini o bolo wa? Ala ko k'a jɛya aw ye ko fɛn t'u bolo, kelen. Filanan, o ni Ala jɛma fɛn tɛ yen, fɛn tɛ kabakolo la, fɛn tɛ dugukolo la k'u ni Ala jɛ y'o ye. O de ma fɛn tɛ yen, kelen. O ni Ala jɛma fɛn tɛ yen fana, fila. Ɔ, tiɲɛ don, o de ma ta tɛ yen, o ni Ala jɛ ta tɛ yen, nka fɛn dɔ bɛ yen nɔ, ni Ala tun b'o kɛ, u ye Ala dɛmɛ o la. A, n'i ye maa dɛmɛ a ka ko la, a ka fɛn na, a, i bɛ se ka ko, i bɛ se ka i da don o ko la dɛ. Wa Ala k'o fana tɛ yen. Fɛn tɛ kabakolo la, fɛn tɛ dugukolo la k'u ye ale dɛmɛ o la, o tɛ yen. Bon, a tɔ ye jumɛn ye? Tiɲɛ don, n damata tɛ yen, kelen. An jɛmafɛn tɛ yen, fila. M'i dɛmɛ fosi la, saba. Nka n'i y'i deli, i tɛ se ka ban. A tɔ y'o de ye. Wa Ala y'o deli in fana gɛn ka bɔ yen. Wa deli tɛ nafa fo ni Ala diɲɛna maa min yɛrɛ ka ba fɔtaw n'a ka kɛta ma dɛ. N'o tɛ, k'a fɔ maa wɛrɛ kana deli kɛ, ha, e ni tawhidi ma se Ala ma, deli tɛ nafa kɛ. Wala filankafow, i b'a sɔrɔ u dulonlen bɛ fɛn fɛn la, n'u b'a wele, n'u b'u da falen a la, n'u b'u jigi don a la, o ɲɛna ko a damata bɛ yen de. Ala ko a damata tɛ yen, o damata tɛ yen, o ni Ala jɛ tɛ yen, u ye Ala dɛmɛ nin na, o tɛ yen. Wa deli min fana n'u bɛ ka dulon o la ko an ka delikɛlaw don, Ala k'o fana tɛ yen. Deli b'ale de bolo, n'a y'a kanu. Ka delili da di maa min ma, i ka baara ɲɛna, a i ka danganasiri ɲɛna, ale de bɛ deli la di, mɛ deli t'u bolo. Wala n'i ye nin ye faamu a ɲɛ ɲuman kan, i b'i sen bɔ filankafoya la pewu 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 pewu. Ala ni dɔwɛrɛ, i b'a dabila, i b'i sen bɔ a la. Dɔwɛrɛ jɔyɔrɔ si t'a la, fɛn t'a bolo kabakolo la, fɛn t'a bolo dugukolo la, ani i bɛɛ ka kan. Fɛn t'a bolo kabakolo la, fɛn t'a bolo dugukolo la, a n'ala jɛma fɛn tɛ yen k'a fɔ a ni ala jɛlen bɛ nin na, o t'a bolo dugukolo la, o t'a bolo kabakolo la. Fɛn tɛ yen ko a ye ala dɛmɛ o na fana, o tɛ yen. Wa deli min yɛrɛ dɔ fana, ala k'o fana tɛ nafa kɛ fo n'ale yɛrɛ jɛnna maa min ye. حتى إذا فزع عن قلوبهم. Ala k'o fɔ tuma min na ni fɔsili kɛra ka bɔ malikaw dusukun ma, قالوا u b'a fɔ: ماذا قال ربكم؟ K'a mari ye mun fɔ? قالوا الحق. U b'a fɔ: an mari ye tiɲɛ de fɔ. O bɛɛ ye malikaw de. O ye ciden ko adi sala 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 ni ala kerila, n'ala b'a fɛ kuma ka kuma mɛlikaw fɛ, a bɛ kuma ni waaye de cikan, a bɛ cikan de ci. Cikan in, awa, kabakolo bɛ yɛrɛ yɛrɛ de n'ala b'a fɛ ka kuma. Ni kabakolo yɛrɛ la ni malikaw ye, u bɛ kiri, bari mankan in bɛ tɛmɛ o kan komi n'i ye jɔlɔkɔ sama fara kan, a bɛ mankan sugu min fɔ. Ɔ mankan bɛ latɛmɛ kabakolo yɛrɛ yɛrɛ kan, o mankan o bɛ u bɛɛ lakiri, u bɛɛ bɛ kiri. Bon, n'u kirinna, jibila fɔlɔ de bɛ kunu, o de ye cidenw ka malikaw ka ciden ye. Bon, n'ale kumana, n'ale kununa, ale bɛ kuma ale de fɛ, ale de bɛ ala ka kumakan mɛn k'a tanga. Mankan min bɛ na ni kabakolo bɛ yɛrɛ yɛrɛ ni malikaw bɛ kiri, o tɛ ala ka kumakan ye dɛ. O mankan in bɛ bɔ kuma ɲɛfɛ dɛ, o mankan in bɛ na kuma ɲɛfɛ dɛ, min bɛ komi jɔlɔkɔ kan, i n'a fɔ telefɔni cikan sisan. Ni telefɔni bɛ na, mankan de bɛ na telefɔni ɲɛfɛ. Mankan in kɔfɛ dɛ, kuma bɛ sɔrɔ ka na. Bon, n'ala bɛ kuma, mankan min bɛ na, kabakolo bɛ yɛrɛ yɛrɛ, mɛlɛkɛw bɛ kiri, o tɛ fɛn mɛn kuma na. O bɛɛ kirilen kɔfɛ, jibila de bɛ kunu fɔlɔ, o de bɛ ala ka kumakan lamɛn. Ɔ n'ala ye kumana jibila ye, o ra jibila bɛ sɔrɔ ka na ni cikan ye. N'a sɔrɔ a kan ka fɔ sanfɛ malikaw de ye, a b'a f'u ye. N'a sɔrɔ a kan ka jigin n'a ye fo duguma de, a bɛ jigin n'a ye. N'a sɔrɔ cikan in bɛ taa fo dugukolo wɔrɔnfilanan de la, malika jibila a bɛ taa n'a ye ka taa lase, ala ka cikan lase. O ra ala ko malika ninnu, tuma min na ni kiri fɔsila ka b'u dusukun na, u bɛ ɲɔgɔn ɲininka, u b'a fɔ: yala mari ye mun fɔ? Aa, o b'a lase ɲɔgɔn ma. Malika jibila b'a fɔ o ye, o fana b'a fɔ ɲɔgɔn ye, u b'a fɔ a ye nin de fɔ. O rɔ yɛrɛ b'a fɔ k'a fɔ an mari ye, a ye tiɲɛ de fɔ. Han, e ko mun bɛ dugu ma? Danfɛnw bɛ dugukolo wɔrɔnfila bɛɛ la. Hadamadenw de bɛ nin dugukolo in kan, mɛ danfɛn caman bɛ dugukolo kɔnɔ ka taa dugukolo jukɔrɔ ka taa. N'a sɔrɔ ala b'a fɛ ka malika in ci olu de ma, a b'o ci ka taa, u t'a lase. وهو العلي الكبير. B'a fɔ an mari ye tiɲɛ de fɔ, ale masa kɔrɔtalen, ale masaba ye. Malikaw mana ɲɔgɔn ɲininka yala an ma ye mun fɔ, ni jaabi fɔr'u ye k'a fɔ ala kɔ tanu dɛ, b'a fɔ ala ye tiɲɛ fɔ, ale masa kɔrɔtalen ye, ale de ye masaba ye. قل O de k'a fɔ: من يرزقكم من السماوات والأرض؟ Jɔn de b'aw garijɛgɛ ka bɔ sanfaraw la ani dugukolo la? قل الله. O ko ala, ala de b'aw garijɛgɛ dɛ. Ni sanji nana, ala de bɛ sanji nati dugukolo. Fɛlɛfɛnw falenlen, Ala de b'u falen dɛ. Wa inna anw aw iyyakum, anw silamɛw wala aw kafiriw, la ala hudan, kelen kɔni bɛ kana kan, aw fi dalalin mubin, wala dɔ bɛ fili la n'a bangenen dɔ. O ye kuma ɲɔgɔnya na, i kuma ɲa, i kana bɔ kuma kɔnɔ, i bɛ bonya dɔ d'a kan. Ni maa bɛ kuma falen falen ni ɲɔgɔn cɛ, i b'a bonya kuma na. E ye Ala kelenmantɛ mɔgɔ ye, n'i ye musiriki ye, ale bɛ k'a dɔn Ala ni dɔ wɛrɛ bato, e k'e tɛ dɔ wɛrɛ bato, e bɛ Ala kelen de bato. Ɔ n'a bɛ kuma, n'a bɛ kuma falen falen ɲɔgɔn na, i b'a fɔ a ma: han, e yɛrɛ k'a jateminɛ, ne ko Ala kelen, n b'o de bato, e ko Ala ni dɔ wɛrɛ. Bon, i y'a dɔn nin sira fila in kɔni bɛɛ tɛ se ka kɛ sira ɲuman ye. Min ko a b'a Ala kelen bato, min ko a b'a Ala ni dɔ wɛrɛ bato, o bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲuman ye o. Bon, n'i y'a lajɛ cogo o cogo, sira fila in kɔni, kelen ye tiɲɛ ye, kelen ye nkalon ye. Sira fila in bɛɛ tɛ Ala ka sira ye dɛ. Kelen kɔni ye tiɲɛ ye, kelen ye nkalon ye. Bon, hakili de bɛ lajɛ, filɛli kɛ o fila ni ɲɔgɔn cɛ. Sanu i kuma ɲa, n'i ko a ta ye nkalon ye dɔrɔn, a bɛ dimi, a fana b'a fɔ i ta de ye nkalon ye. Aa, n'i ko i ta, e ta in kɔni taara o, a b'a fɔ e de ta taara, n'o tɛ ne ta kɔni baara o. O kuma ɲɔgɔnya na, n'a bɛ kuma falen falen ɲɔgɔn ye, a bɛ ɲɔgɔn bonya kuma kɔnɔna na. Sanu ne ta ye nin de ye, ɔ e ta ye nin ye. Bon, an k'a lajɛ nin fila in, est ce que ninnu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ? A ninnu kɔni tɛ kelen ye. Bon, n'u tɛ kelen ye, kelen kɔni ye tiɲɛ ye, kelen ye nkalon ye. Bon, e yɛrɛ k'a lajɛ, Ala de y'a bɛɛ kɛ. Ne ko n bɛ n ta bɛɛ kɛ Ala ye, Ala de y'a bɛɛ kɛ, ne fana n bɛ n ta bɛɛ kɛ Ala ye. E ko hɔ, Ala de y'a bɛɛ kɛ, an bɛɛ bɛnna o na. Nka e t'i ta bɛɛ kɛ Ala ye dɛ, e b'i ta tila, i bɛ dɔ kɛ Ala ye, i bɛ dɔ kɛ fɛn wɛrɛ. Bon, fɛn wɛrɛ, a ye mun kɛ ye? E yɛrɛ k'a lajɛ. A Ala ye ka ko bɛɛ k'i ye, e k'i tɛ se ka i ta bɛɛ to Ala ma, f'e ka Ala dɛmɛ ɲini ka fara a kan. Bon, Ala dun bɛ e ta kɛ waati min na, Ala ma dɛmɛbaa ɲini a yɛrɛ la, a kelen de y'a bɛɛ kɛ. E k'a lajɛ kosɛbɛ kɛ, min ye tiɲɛ ye, i tɛ fili o ma. Ala kelen ye a bɛɛ kɛ, an bɛɛ bɛnn'o na, Ala kelen de y'a bɛɛ kɛ. Ɔ ne ko ne fana bɛ n ta bɛɛ kɛ Ala ye, n ka weleli, n ka damakasi, n ka jigidɔn, n ka kantigɛli, ne bɛ n ta bɛɛ kɛ Ala ye. E ko aa, waati dɔ ne bɛ Ala wele, waati dɔ n bɛ fɛn wɛrɛ wele, waati dɔ n bɛ jigi da Ala kan, waati dɔ n bɛ jigi da fɛn wɛrɛ kan, waati dɔ n bɛ damakasi Ala la, waati dɔ n bɛ damakasi ayiwa fɛn wɛrɛ la. Bon, fɛn wɛrɛ in ta dɔn yɔrɔ ye jumɛn ye? A la Ala ye mun kɛ ye? A m'i dan, a ka jɔyɔrɔ t'i ka ɲɛnamaya la, a jɔyɔrɔ t'i ka saya la, ale don kun a la. E yɛrɛ k'a lajɛ, jɔn bɛ fili la sisan? Aa, tiɲɛ na, a bɛ jɔ a la ko ale ta ye de fili ye. Ala kelen de ye a bɛɛ kɛ, e fana k'i ta bɛɛ kɛ Ala ye, o de sira tilennen. Nka Ala y'a bɛɛ kɛ, ne tɛ se ka n ta bɛɛ to Ala ma, ne bɛ fo n ka dɔ kɛ Ala dɛmɛna ɲini k'o kɛ n yɛrɛ la. A e ta de ye fili ye. O la ciden bɛ musiriku, a bɛ k'u bonya kuma ɲɔgɔnya na ko anw wala aw, an dɔ bɛ kana kan wala dɔ bɛ fili la. Nka ciden bɛ se k'a fɔ directement aw de bɛ fili la, ne bɛ kana kan? Ayi, sabu i kuma ɲɔgɔn, n'i b'a fɛ a ka ɲɔgɔn faamuya, n'i ko a bɛ fili la dɔrɔn, a tɛ sɔn dɛ, a bɛ yɛrɛ bonya. Aa, i b'a bonya kuma na dɛ, i b'a fɔ an k'a lajɛ kɛ, an ka kuma ninnu da ɲɔgɔn kɔrɔ. Dɔ kɔni bɛ sira tilennen kan, dɔ bɛ fili la. Ɔ n'an y'a sɛgɛsɛgɛ ɲɔgɔn fɛ, ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ a la, a min bɛ fili la, o b'a yɛrɛ dɔn, min fana bɛ kana kan, o bɛna a yɛrɛ dɔn. قل لا تسألون عما أجرمنا. O de k'a fɔ anw tɛ ɲininka ka bɔ fɛn ma an ye juguman, aw ye, anw tɛ ɲininka ka bɔ fɛn ma an ye awa juguman min kɛ. قل لا تسألون عما O de k'a fɔ aw أجرمنا tɛ ɲininka fɛn ma anw ye juguman min kɛ. ولا نسأل عما An fana تعملون. tɛ ɲininka ka bɔ fɛn ma aw bɛ min kɛ. Bɛɛ b'i ta dɛ, bɛɛ b'i ta kɛ. Ni aw bɛ ka min kɛ, anw tɛ ɲininka o la, anw fana bɛ min kɛ, aw fana tɛ ɲininka o la dɛ. قل N'aw ne k'a fɔ يجمع بيننا ربنا. An mari bɛna farankali kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen na dɛ. ثم يفتح بيننا بالحق. Kɔfɛ a bɛ dafoni kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni tiɲɛ ye, a bɛ kiiri kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni tiɲɛ ye, ka tiɲɛtigi ka tiɲɛ d'a ma, ka nkalontigi yɛrɛ ka nkalon d'a ma. وهو الفتاح العليم. Ale de ye kiiribaa ye, ale de ye dɔnni masa ye, ale de ye fɔninikɛla ye, awa ale de ye dɔnni masa ye. قل ne k'a fɔ أروني الذين a ye mɔgɔ jira n na ألحقتم به a ye mun ko شركاء ala la k'olu kɛ ala jɛɲɔgɔn ye a y'o jira dɛ a bɛ ka mun kɛ ala jɛɲɔgɔn ye ka ala ka hakɛ d'u ma كلا o bila بل هو الله العزيز ala de ye se masa ye الحكيم ne tɛ ko dɔn masa ye dɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la ala dɛmɛnan tɛ yen dɛ ala dɛmɛnan ko fɔlen o ye nkalon de ye وما أرسلناك an bɛ ciden ci foyi kama إلا كافة للناس ko dafaliba mɔgɔ ye i cira mɔgɔ bɛɛ de ma aa ciden dɔ cira u ka kabila dɔrɔn ma dɔw cira u ka dugumɔgɔ dɔrɔn ma nka an ye ci mɔgɔ dafalen bɛɛ i cira bɛɛ de ma dɛ farajɛ ni farafin ani farabilen بشيرا ونذيرا i kɛ sewaba ye ani kungo seba i ka tilamaw sewa ni sara ɲuman ye ka kafiru babali k'u lasiran ولكن أكثر الناس لا nka mɔgɔ يعلمون sɔn caman u t'o dɔn ويقولون wa kafiru b'a fɔ متى هذا الوعد nin layidu ye kuma jumɛn ye nin diɲɛ wuli nin lahara jɔlen waati jumɛn dɔn إن كنتم صادقين n'a sɔrɔ n'a ye tiɲɛtigi ye قل لكم ميعاد o de يوم k'a fɔ don layidu b'aw ye لا تستأخرون عنه a tɛ makɔnɔ ساعة ka bɔ o dɔ in ma waati kelen ولا a tɛ تستقدمون kanda yɛrɛ dɛ lahara don wa n'a sera diɲɛ bɛ wuli dɛ وقال الذين كفروا mɔgɔw ka mun kafirara لن نؤمن بهذا o القرآن ko an tɛ da nin kuranɛ in la ولا بالذي بين wa يديه an tɛ da kitabula fana min kɔnɔ ye n'o ye tawureta ye lejila an tɛ da la i ye nin de fɔ dɛ ولو ترى إذ الظالمون n'i tun ye yeli kɛ tuma min na tɔɲɔnikɛlaw موقوفون عند n'o ربهم jɔlen bɛ u mari yɔrɔ lahara don na filankafo kafiru nɛgɛ dɔɔnin na ka na u jɔ ala ɲɛkɔrɔ a n'i tun y'o ye i tun na kabako ye dɛ يرجع بعضهم إلى بعض القول n'u dɔ b'a la ka kuma lasagi ka taa dɔ ma lahara don na nin ye filankafo ye an ɲɛma jugu ka ne kɔnma jugu n'o farala ɲɔgɔn kan ka nɛgɛ k'u la ka n'u bɛɛ jɔ ala ɲɛkɔrɔla la u b'a la ka ɲɔgɔn jaabi يقول الذين استضعفوا mɔgɔ b'a fɔ mun lafilɛ ɲinina n'o de ye kɔma jugu ye للذين استكبروا olu b'a fɔ mɔgɔw ye mun yɛrɛ bonyana n'o ye ɲɛma jugu ye لولا أنتم لكنا مؤمنين ɛɛ n'an kun tɛ an kun na kɛ mumini ye dɛ an kun na limana ni ala ye dɛ an kun na ala kɛ kelen ye dɛ an kun na tugu ciden ka sunna kɔ dɛ ee aw ɲɛma jugu a y'a dan kan dɛ aw de y'an fili dɛ قال الذين استكبروا mɔgɔw ko mun yɛrɛ bonyana n'o ko ye ɲɛma jugu ye للذين استضعفوا mɔgɔ ye u ye mun lafilɛ ɲini n'o ye kɔma jugu ye أنحن صددناكم yala anw de y'aw bali wa عن الهدى ka bɔ kaana ma بعد إذ جاءكم kaana nalen kɔfɛ aw ma بل wabila كنتم مجرمين a yɛrɛ de kun kɛra maa jugu ye dɛ a yɛrɛ de kun ye jugumankɛlaw ye n'o tɛ mɔgɔ caman bɛ yen olu dun ye tawhidi faamuya ciden ka sunna u y'a faamuya i baara kɛ n'a ye anw m'aw fili dɛ a yɛrɛ de kɛra maa jugu ye sabu anw ta in ka nɔgɔn o de diyara aw ye a yɛrɛ donn'o la dɛ n'o tɛ anw tɛ dɛ a kana fɛn fɔ aw ye وقال الذين استضعفوا mɔgɔw kɔ u ye mun lafilɛ ɲini n'o ye kɔma jugu ye للذين استكبروا mɔgɔ ye mun yɛrɛ bonyana n'o ye ɲɛma jugu ye بل o bila مكر الليل والنهار su waati bɛɛ ani tile waati bɛɛ إذ تأمروننا aw de tun bɛ a tun b'an yamaruya أن نكفر k'an ka بالله kafira ni ala ye ونجعل له an ka sina fila أندادا k'a ye an ka sina kɛ ala ye dɛ aw bɛ se k'a fɔ cogo di k'aw m'an fili aw de y'an fili kɛ tile waati bɛɛ a bɛ don ka bɔ la an kan su waati bɛɛ a bɛ don ka bɔ la an kan k'an ka dɔ fara ala kan ka an ka ala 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 teriw k'an k'olu fara a kan ala niw k'an k'olu fara a kan aw de kun t'o fɔ an ye wa k'a fɛn wɛrɛ wele ka fara ala kan aw de kun t'a fɔ an ye ko fɛn t'a la wa bi aw bɛna fɔ k'aw m'an fili a kana o fɔ dɛ aw de y'an fili وأسروا الندامة yɔrɔ in na ala ko o bɛ nimisa gundo dɛ o nimisalenba e ka diɲɛ bɛɛ kɛ o ka diɲɛ latigɛ bɛɛ kɛ sɛgɛn na fo ni bɛna taa deli kɛ e ye k'e porokoto sini a bɛna fɔ ye ko ale m'e fili ja ale yɛrɛ fililen don n b'a fɔ anw ma bali dɛ aw yɛrɛ de kun kɛra maa jugu ye n b'a fɔ a kana o fɔ Su waati bɛɛ, tile waati bɛɛ, aw de tun b'an yamaruya an ka kafira n'Ala ye, an ka sinaw kɛ Ala ye. U bɛ nimisa de gundo o yɔrɔ la. Lamma ra'aw al'adaba. U ye jangata ye, tasuma jɔlen bɛ u ɲɛkɔrɔla la. Awa, u yɛrɛ y'a dɔn fɛɛrɛ si t'a la, u bɛ don tasuma in na. O ni nimisaw de bɛ to dɛ. Waja'alna al-aghlala. An bɛ nɛgɛ gangalaw kɛ. Fi a'naqi alladhina kafaru. Mɔgɔw kan na mun kafirara, nɛgɛ bɛ kɛ o kan kɔrɔ. O ɲɛ bɛɛ tasuma ma. I se k'ale kunkolo yɛlɛma. Hal yujzauna. Yala u bɛ sara ni dɔwɛrɛ ye wa? Illa ma kanu ya'malun. U bɛ min kɛ, sara ye baara fasɔn de. N'i ye baara ɲuman kɛ, i bɛ sara ɲuman ta, nka n'i ye baara juguman kɛ, sara juguman de y'i ta ye dɛ. Wa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin. An ma kɔnkosibaa ci dugu si la. Illa qala mutrafuha. O dugu in maa nɛɛmanenw k'a fɔ. Inna bima ursiltum bihi kafirun. Aw fitiriwaleyara ni fɛn ye, aw cira ni min ye dɛ. Dugu o dugu ni cila kɛra dugu in na, dugu maabaw de bɛ ban. Mɔgɔw bɛ sɔn Ala ta in ma, mɔgɔ dugu kɔmaw, maa majigilenw, olu bɛ commencer ka don. N'o tɛ, a birifinibatigi, dugu maabaw, ɲɛnatigiw, o de fɔlɔ bɛ Ala ko kɛlɛ dɛ, o de bɛ ban. Wa qalu. O ko. Nahnu aktharu amwalan. O k'anw de ka ca nafolo la. Wa awladan. Ani denw. Wa ma nahnu bi mu'azzabin. Anw tɛ jangata dɛ, o foyi tɛ k'an na. O ka dalu ye nin de. Ko kabini diɲɛ na, Ala ye denw d'an ma, a ye nafolo d'an ma, a ye jɔyɔrɔ d'an ma. O la, an tɛ sɔn a ta in ma, wa fɛn tɛ k'an na lahara fana. N'a fɔra ko tasuma ko, anw sen t'a la. Sabu anw ka di Ala ye, o la Ala ye nafolo d'an ma, a ye denw d'an ma. N b'o de fɔ dɛ. Qul. O de k'a fɔ. Inna rabbi. Ne mari. Yabsutu rizqa. A bɛ garijɛgɛ fɛnsɛn. Liman yasha. Maa ye maa min y'a ja. Wa yaqdir. Wa b'a degun maa ye maa min y'a ja, o kɔrɔ tɛ k'a fɔ awa k'i ko ka di Ala ye dɛ. Ala ka nin sɔn tɛ awa nafolo ye, Ala ka nin sɔn tɛ den ye. K'a fɔ Ala ye denw d'i ma, o kɔrɔ i ka di Ala ye, o tɛ. K'a fɔ Ala ye nafolo d'i ma, k'o kɔrɔ de i ka di Ala ye, o tɛ dɛ. Aa, n'Ala y'a ja, n'a diyara Ala ye, a kana maa min kɛ fɛntigi ye, a bɛ kɛ fɛntigi ye. N'a y'a ja, a ka maa min kɛ fantan ye, a bɛ kɛ fantan ye. O kɔrɔ tɛ k'i ko man d'a ye dɛ. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Mɔgɔ tɔn caman u t'o dɔn. Wa ma amwalukum. A ka nafolo ninnu ma kɛ. Wala awladukum. A denw yɛrɛ ma kɛ. Billati. Fɛn ye. Tuqarribukum indana. Anw yɔrɔ. Zulfa. Surunyani na dɛ. K'a fɔ n ka nafolotigiya de bɛ n surunya Ala la, o kuma tɛ. N ka dentigiya de b'a to n bɛ surunya Ala la, o kuma tɛ. Illa man amana. Fo ni maa min limaniyara. Wa amila salihan. Ka baara ɲuman kɛ, o de bɛ surunya Ala la. Fa ulaika lahum jazaa'u dhi'f. Olu tigi kɔni sara lajirilen o b'olu ye. Bima amilu. Fɛn sabu ye min baara. Wa hum fil ghurfati aminun. Olu danayɛlɛn de bɛ arijana sangaso janw na. Walladhina yas'auna fi ayatina. Maa minnu yɛrɛ bɛ wale kɛ an ka kabako la. Mu'ajizin. U yɛrɛ kɛ kɛɲɛbaa ye k'a kɛ komi bɛ taa k'Ala dan. Ulaika fil 'adhabi muhdarun. Olu kɔni ye nabaaw ye jangata kɔnɔ dɛ, mɔgɔ mɔgɔ n'i banna Ala ta ma k'a kɛ komi i bɛ dan kɛ dɛ, i tɛ dan kɛ dɛ, i bɛ taa tasuma kɔnɔ, fɛɛrɛ t'a la dɛ. Qul. Ɲɔgɔn k'a fɔ. Inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha. Ne mari bɛ garijɛgɛ fɛnsɛn maa ye maa min y'a ja. Min ibadihi. A ka jɔnw na. Wa yaqdiru lahu. A b'a degun maa ye fana min y'a ja. Wa ma anfaqtum min shay'in. Fɛn o fɛn n'a y'o dépenser kabini fɛn na. Fa huwa yukhlifuhu. Ala b'o falen dɛ. Wa huwa khayru raziqin. Ale de ye garijɛgɛbaw la sɔn hɛrɛma ye. Wa yawma yahshuruhum jami'an. N'i ye fɛn min di Ala ma, Ala bɛ fɛn bila a nɔ na min ka fisa ka tɛmɛ o kan dɛ. Wa yawma yahshuruhum jami'an. Don min na n'Ala b'u fara ɲɔgɔn kan k'u kunu u bɛɛ lajɛlen. Thumma yaqulu lil malaikati. Malikaw ye. Ahaula'i iyyakum kanu ya'budun. Yala ninnu tun b'aw de batu wa? Ala bɛ malikaw ɲininka lahara don na n'a ye mɔgɔw kunu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛba kelen na. I y'a dɔn moriganaw jinɛ tɔgɔ b'u bolo, b'olu wurudi, b'a fɔ olu ye malika tɔgɔ de. K'olu ni malika minnu bɛ Ala ka malika minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, k'o ye rohaniya malikaw de. Rohaniya malikaw, k'olu de bɛ olu ni Ala cɛ. U ka farin dɛ, moriganaw u bɛ nkalon de da malikaw la ko malikaw bɛ olu ni Ala cɛ. O malikaw de bɛ taa kibaruya minɛ Ala la ka na d'olu ma ko rohaniya malikaw, k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ dɛ. Jinɛ tɔgɔ de b'u bolo, n b'olu de wele, n b'o de wurudi. O jinɛ ninnu de bɛna u yɛrɛ jira u la, jinɛ sɛtanɛw, n'o tɛ malikaw tɛ dɛ. Ɔ komi tun b'a nkalon da malikaw la ko malikaw de bɛ malikaw dɔn, lahara don na Ala fana bɛ malikaw ɲininka, u yɛrɛ bɛ yen, malikaw bɛ yen. Yala Ala b'a fɔ malikaw ma, yala ninnu tun b'aw de bato wa? Ninnu tun b'aw de wele wa? Qalu, b'a fɔ, subhanaka, malikaw b'a fɔ Ala ma, i ka saniya, anta waliyuna min dunihim, e de ye anw bisibaa ye ka tɛmɛ ninnu kan dɛ, e bɛ anw kalama ka tɛmɛ ninnu kan. Bal kɔbila kanu ya'buduna al-jinna, u tun bɛ jinɛw de bato dɛ, ninnu tun bɛ jinɛw de bato, u tun bɛ jinɛw de wele, weleli de filɛ u batolen ye, u tun t'anw bato dɛ. Aktharuhum bihim mu'minun, o caman limaniyalen kun don ni jinɛ ninnu dɛ dɛ, olu jinɛw de tun bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ. Aa morigana kɔgɔlen fɛn fɛn n'i y'a ye, ani jinɛw de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ. Aa tɔgɔ minnu b'u bolo, jinɛ tɔgɔ don, aa malika tɔgɔ tɛ dɛ, jinɛ tɔgɔ don, n b'o de wurudi. Ɛ n'i ye malika wurudi, hali n'i si bɛɛ kɛ ka malika wurudi, o tɛna o, i tɛ malika ye f'i sa dɔn. O bɛ mun wurudi? Jinɛ tɔgɔ don. Jinɛ ninnu de bɛna u yɛrɛ jira u la. A dɔw ni ja sigilen tɛ, n'i y'a ye dɔrɔn i bɛ siran. Ɔ ni ja bɔra, i b'i sen fa, o ye mako salen. I bɛ moriden minnu ye yaala yaala la, u kun wulilen don. Han mɔ malika ye dɛ, i ye jinɛ de ye. Jinɛ tɔgɔ ko a ye Ala tɔgɔba dɔ de ta k'o de y'a kunkolo wuli. Ala tɔgɔ tɛ mɔgɔ kunkolo wuli. Aa mun bɛ mɔgɔ kunkolo wuli? Sɛtanɛ tɔgɔ. N'i ye jinɛ tɔgɔ ta, e taara wurudi, jinɛ nana a yɛrɛ jira e la. Aa e ja sigilen tɛ, n'i siranna i b'i sen fa kɛ. Aa o ye hakili, i hakili tiɲɛnen ye. N'o tɛ Ala tɔgɔ tɛ mɔgɔ hakili tiɲɛ dɛ. Aa ayi, Ala sɔsɔla tɛ malikaw la. Malikaw bɛɛ bɛ Ala bato dɛ. E ka baara ye kafiriya baara ye, i bɛ mɔgɔw faga, i bɛ mɔgɔ dɛmɛni kɛ ka fagali kɛ, aa i bɛ jɛnɛkɛlaw dɛmɛ, i bɛ zɔnw dɛmɛ. E ko k'e ni malikaw de b'o kɛ. Ɛ malika b'o kɛ? Malika tɛ maa dɛmɛ o la. Malika olu tɛ Ala sɔsɔ, olu bɛ Ala ka ɲamanakan de kɛ. O ni jinɛw de, jinɛ sɛtanɛw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Falyawma, Ala ko wa bi don in na, la yamliku ba'dukum li ba'din nafa, a dɔ tɛ nafa kɛ dɔ ye, a dɔ tɛ awa mara kɛ nafa la dɔ ye, wala darra, wala tɔɔrɔ dɛ. Diɲɛ kɔni na, a tun bɛ ɲɔgɔn nafa. Ɛ aw bɛ Ala ka hakɛ di jinɛ ninnu ma, olu fana bɛ ko l'aw ye k'a mako dilan aw ye. Sabu jinɛ tɛ sɔn ka ko ye dɛ, f'i ka Ala ka hakɛ dɔ de k'a ye. A dɔw i bɛ tɛn de, i bɛ tɛn dɔrɔn a dɔw ye de, n'o tɛ o tɛ sɔn ka ko ye. A dɔw i bɛ kantigɛli de k'u ye k'u sɔn, n'o tɛ o tɛ sɔn ka ko ye. Ɔ e bɛ fɛn k'u ye, u fana bɛ fɛn k'i ye. O Ala ko bi kɔni a tɛ ɲɔgɔn nafa, dɔ tɛ nafa lase dɔ ma, dɔ tɛ se ka tɔɔrɔ lase dɔ ma, bɛɛ bɛ sara n'i ta ye. Wa naqulu lilladhina zalamu, an b'a fɔ mɔgɔw ye mun ye tɔɲɔni kɛ, zuqu adhaban nar, ee tasuma jangata nɛnɛ, allati tasuma min kuntum biha n'o tukadhibun, tun bɛ nakalili kɛ n'o ye. Wa idha tutla alayhim ayatuna, n'u nana an ka aya o bɛ kalan u ma, bayyinatin, o faranfasiyalen, qalu, u b'a fɔ, ma hadha illa rajulun, u b'a fɔ nin tɛ foyi ye fo cɛ de ye nin ye, yuridu an yasuddakum, a b'a fɛ k'aw bali amma kana o fɛn ma, ya'budu a fɔ aw aba'ukum, tun bɛ min bato dɛ. Ni ciden bɛ ka tawhidi f'u ye ko Ala kelen de bɛ bato, fɛn tɛ fara a kan, n b'a fɔ a ye nin to yen sa, kana nin lamɛn, nin b'a fɛ k'aw bɔ a fa sira de la dɛ. Musiriki ka dalu ye a fa sira ko de, nin y'an fa ta de. Wa qalu, u ko, ma hadha illa ifkun muftara, ko ni kuranɛ in tɛ foyi ye fo nkalonfin ni ciden y'a nkalon tigɛ. Wa qala alladhina kafaru, mɔgɔw ko yɛrɛ mun kafirara, lil haqqi, ɲɛ lamma ɲɛ ja'ahum, nalen kɔfɛ o ma, in hadha o ko nin tɛ foyi ye illa sihrun ko mubin, dabali n'a bangenen don. Kuranɛ wa? O kan bɛ kuranɛ ma ko kɔrɔti dɔ. Wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha, Ala ko anw dun ma kitabu d'u ma n'u b'o kalan ka kɔn ni kuranɛ ɲɛ dɛ. Wa ma arsalna ilayhim qablaka min nadhir, ma kungosiba yɛrɛ ci u ma ka kɔn e ɲɛ dɛ. Makan kabini an sigira, kabini nabila Ibrahima ni a denkɛ Ismaila n'u ye Makan sigi, a ka ta o la ko ciden cili san ba yirika, san ba yirika de b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ, nka ciden ma ci Makan dɛ, ciden fɔlɔ de ye yen. Wa kadhaba alladhina min qablihim, mɔgɔw ye nakali kɛ ma mun kɔn'u ye, wa ma balaghu mi'shara ma atainahum, olu dun ma se fɛn tila tanna tila tanna ma an ye min d'u ma dɛ. Maa minnu b'a la, olu b'a la ka Ala ko kɛlɛ nin ye sisan ko fɛn b'u bolo. Ala ko fɛn t'u bolo dɛ. Maa dɔ ye Ala ko kɛlɛ ka kɔn olu ɲɛ, olu ka sɔrɔ n'i y'a tila 10 ye, ka tannan in fana tila 10 ye, awɔ, olu m'o ɲɔgɔn sɔrɔ. Fɛn b'e bolo o la? Sisan maa n'i k'i bɛ Ala ko kɛlɛ, ko fɛn b'i bolo, mun b'i bolo? Galemɔgɔ minnu ye Ala ko in kɛlɛ, n'Ala ye olu halaki, olu ka sɔrɔ n'i y'a tila 10 ye, ka tila ka tannan in fana tila 10 ye, e ma kelen sɔrɔ o la, mun b'e bolo? Papiye dunna, papiye dunna de, wari t'i bolo, sanu t'i bolo, papiye de b'e bolo. Farajɛw y'i kɛ saga ye ka papiyew d'i ma, i bɛ k'olu de ɲimi. E b'a la ko fɛn b'e bolo k'e bɛ Ala ko kɛlɛ, mun b'i bolo? Foyi t'i bolo, hali ta t'i yɛrɛ, foyi t'i bolo. فكذبوا رسلي. Olu ye ne ka cidenw nkalontigiya. فكيف كان نكير؟ Ne ka fɛɛrɛ kɛra cogo di n'u ye? N ka dabali a ma ɲɛ n'u ye dɛ, u bɛɛ halaki la. Ɔ, olu ye fɛntigibaw ye, e dun a tɛ e min bolo, ne k'i bɛ Ala ko kɛlɛ, i t'i yɛrɛ sɛgɛn, n bɛ f'u la dɛ. قل. Mɛ ne k'a fɔ. إنما أعظكم. Ne b'aw ladi بواحدة. ni kumakan kelen de. أن تقوموا لله A ka jɔ مثنى Ala ye maa fila fila وفرادا ani maa kelen kelen. ثم Kɔfɛ تتفكروا an na taasi ka miiri. ما بصاحبكم من An n'a جنة. dɔn ko fa tɛ a tɔɲɔgɔn na dɛ, n'o ye ciden Mamadu ye صلى الله عليه وسلم. Ciden kɔ, ni ciden kumana dɔn, u bɛ mankan de ci: ɛɛ, tiɲɛ tɛ nin ye sa, i bɛ se ka kɛ tiɲɛ cogo di? Nin ye nkalon de ye, tiɲɛ t'a la. U bɛ mankan ci, u bɛ woyo kɛ. Ciden kɔ, ne bɛ min fɔ aw ye, n b'aw ladi ni min ye, ni n kumana, a kana mankan kɛ. A ye taa sigi maa fila fila, a ka ɲɔgɔn ɲininka: est ce que a ko tan nɔ, a ko tan min kɛ, est ce que nin ye fatɔkan ye? A b'a fɔ nin tɛ fatɔkan ye. Est ce que a ko tan nɔ, nin tɛ tiɲɛ ye? N'a taara sigi mɔgɔ fila fila ka kuma in bila bila ɲɔgɔn kɔnɔ, a nin ciden nin ta ye tiɲɛ wala ni tiɲɛ ta b'a dɔn, wala n'o yɛrɛ tɛ, ni ne kumana, a kana mankan ci. A ye wuli bɛɛ ka taa sigi kelen kelen, i ka taa miiri n ka kuma ninnu na, ni nkalon b'a la wala ni nkalon t'a la, i b'a dɔn. E nka ni kɔrɔfɔ fɔra ka ban, bɛɛ bɛ se ka wo ci: e, tiɲɛ tɛ nin na, nin bɛ se ka kɛ tiɲɛ cogo di? Nin ye nkalon de ye, tiɲɛ tɛ nin na. A ciden ko ayi, a kana o kɛ. Tiɲɛ tɛ faamuya o cogo in na. Ni kuma fɔra, a bamanankan fɔlɔ ko kuma man di, kuma kɔrɔ de ka di. Ni kuma fɔra, n'a ye kuma mɛn, bɛɛ ka taa i kelen, i dalen i ka so kɔnɔ, i ka miiri kuma ninnu na. Bɛɛ i ka taa sigi i kelen, i ka miiri kuma ninnu na. Wala n'o tɛ, mɔgɔ fila fila, a ye taa sigi, a ka kuma ninnu sagi. A ko tan nɔ, est ce que nin ye tiɲɛ ye? A ko tan fana, est ce que nin ye tiɲɛ ye? Est ce que nkalon bɛ nin na? Est ce que fa bɛ nin na? Fatɔ bɛ se ka nin kuma in fɔ? Ɔ, ciden ko ne bɛ aw ladi ni min ye, o de y'o ye. N'a bɛ faamuya kɔni ɲini, ni ne kumana, a kana woyo ci, a kana mankan ci. A ye taa, a ka taa sigi fila fila wala kelen kelen. إن هو إلا نذير لكم. A bɛna dɔn ko ciden tɛ dɔwɛrɛ ye fo kungosiba aw ye. بين يدي عذاب شديد. Ɲangata ɲɛkɔrɔla la, ɲangata min ka gɛlɛn dɛ, n'o ye lahara ɲangata ye. A nana ka na aw ladi de dɛ, yan'o k'aw sɔrɔ. قل. Ne k'a fɔ. ما سألتكم من أجر. Ne m'aw ɲininka sara kelen na cikan in laseli la dɛ. وهو لكم. O sara bɛ aw ye. إن أجري Ne ka sara tɛ maa si ma. إلا على A bɛ الله. Ala de kan dɛ. وهو على كل شيء Ale de ye شهيد. seereba ye fɛn bɛɛ lajɛlen kan. قل. Ne k'a fɔ. إن ربي Ne mari يقذف ale bɛ بالحق kɛrɛni kɛ ni tiɲɛ ye. علام الغيوب. Wa ko dogolen dɔnbaa don dɛ. قل جاء Wala ko الحق ko tiɲɛ nana. وما يبدع الباطل. Batara ko tɛ daminɛ fɔlɔ, a tɛ fɔlɔ tugun. وما A يعيد. tɛ segin dɛ. Ni tiɲɛ kɔni nana, nkalon bɛ taa dɛ. Ni tawhidi nana ka ban, filankafoya bɛ taa. Ni sunna nana ka ban, biriya bɛ taa. U tɛ ku, u tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan dusukun kelen na. Tawhidi b'e bolo, e bɛ musirikiya la. Ɛ, mun tawhidi b'e bolo? I bɛ tawhidi si dɔn? Musiriki tɛ tawhidi dɔn dɛ. Musiriki mana fɔ a bɛ kuma tawhidi kan, a t'a dɔn. I tɛ min dɔn, i bɛ se k'o ɲɛfɔ wa? I bɛ Ala kɛ kelen ye ka filankafoya dabila. I bɛ Ala kelen bato, i bɛ filankafoya bato. A bɛ musiriki ɲɛna ko ni mɔgɔ ma ko Ala ye kelen ye, k'o bɛ tawhidi mɔgɔ de. Ɛ, jɔnni bɛ Ala filanan? Jɔn de ɲɛ bɛ Ala filanan na? Hali kafiru t'a dɔn ko Ala ye kelen ye dɛ. N'i bɛ taa kafiri jɔbatula sɔrɔ, n'i ko yala i ma ye, jɔn de ye dan? U b'a fɔ ko Ala. Jɔn de ye kabakolo da? U b'a fɔ Ala. Jɔn de ye dugukolo da? A b'a fɔ Ala. Ala ni jɔn? A b'a fɔ Ala kɛ. Ala kelen de y'o kɛ. Kafiri t'a f'i ye ko ale ne ale ka boli ni Ala de jɛra ka kabakolo dilan dɛ, wala ale ka boli de ni Ala jɛra ka ale dan dɛ. Ayi, Ala ka kelenya donnen don. N'a bɔra nanzara nanzaraw la, olu mun ko ko Ala ye saba ye, hali olu mun ko Ala ye saba ye, u tila k'a fɔ ko saba bɛɛ ye kelen ye tugun. Ala ka kelenya donnen don koyi. O tɛ maa kɛ silamɛ ye dɛ. K'a fɔ Ala ye kelen ye, aa, o tɛ maa si kɛ silamɛ ye. Cidenw ma ci o kama. Cidenw ma ci ka na fɔ mɔgɔ ye ko Ala ye kelen ye dɛ, i n'a fɔ dɔw bɛ la ilaha illallah kɔrɔ kɛ ko Ala ye kelen ye. Aa, ciden si ma ci n'o ye. Bɛɛ b'a dɔn ko Ala ye kelen ye. Cidenw cira de ka na fɔ jɔnw ye de ko la ilaha illallah, batofɛn wɛrɛ tɛ yen fo Ala kelen, batofɛn ye Ala kelen de ye. Cidenw cira ka na nin de fɔ mɔgɔ ye. Damakasi bɛ kɛ min na, kelen don. Kantigɛli bɛ kɛ min ye, kelen don. Jigi bɛ don min na, kelen don. Jigi bɛ tɛmɛ min na, kelen don. Min bɛ wele, kelen don. U cidenw cira ko ka na nin de fɔ mɔgɔ ye. Wa sisan musiriku, u bannen bɛ nin de la hali bi. U ni fɔlɔ musiriki bɛɛ kelen, u bannen don nin de la, k'a fɔ Ala kelen de bɛ wele. U bannen o de la. N'i bann'o na, kana la ilaha illallah fɔ. La ilaha illallah ko de, foyi kana wele fo Ala kelen. A jigi kana don foyi la fo Ala kelen. Tanga ɲini kana kɛ ni foyi ye fo Ala kelen. Ɔ, e dun ko tanga bɛ se ka ɲini ni fɛn wɛrɛ ye min tɛ Ala ye. Baga min filɛ i cɛma, Ala de wa? A sɛbɛn min dulonlen b'i kan na, Ala de wa? Ɔ, o de y'i ka Ala filanan ye. O o dogolen tɛ dɛ. Nka bolibatu, bolibatu tɛ musirikiya ye dɛ. Bolibatu ye kafiriya de. Farabatu, jiribatu, han, olu ye kafiriya de. Musirikiya, o ye filabatu de. I bɛ Ala bato, i bɛ fɛn wɛrɛ bato. I bɛ sali Ala ye, i bɛ Ala wele, i bɛ fɛn wɛrɛ wele. I bɛ jigi da Ala la, i bɛ jigi da fɛn wɛrɛ la. I bɛ dama ka se Ala la, i bɛ dama ka se fɛn wɛrɛ la. Nin de filan ka fɛ. Han, ah, ka mun kɛ? Ahan, ayi, i bɛ mɔgɔw, e bɛ mɔgɔw ladi, ka mɔgɔw waaju, k'u wele ka taa Ala ma. I b'i ka sara ɲini Ala de bolo. E tɛ sara ɲini mɔgɔ bolo la dɛ. An bɛna waaju, a ka fɛn di yan. Ayi, waajulikɛla, delikɛlaw de ka baara y'o ye. U b'u ka minɛn siri ka don burusi kɔnɔnaw na. N'u taara sufɛ, awa, k'u nana waajuli la, o bɛna tabali sigi. Han, bɔrɔtigi yɛrɛ bɛ wele, awa, a bɛ yaala ni bɔrɔnin ye. A ɲɔtigiw bɛ na n'u ka ɲɔniw ye, awa, warimisɛntigiw bɛ na n'u ka warimisɛnnin ye. Awa, ale bɛ mun yɛrɛ wele, olu b'a dɔn ale nana deli de la. Ale yɛrɛ fana b'a dɔn ale nana deli de la. Ɛ, ɲɛ bɛ se ka fɔ o la wa? Han, a dɔw bɛ su bɛɛ kɛ dɔnkilida la, kuma kisɛ kelen i t'o t'a la. Han, n'o tɛ, n'i bɛ mɔgɔ wele ka taa Ala ma, sarako t'o la. O i b'o kɛ Ala kama de. Cidenw bɛɛ cira, a si k'o tɛ sara ɲini. Olu bɛ mɔgɔ wele ka taa Ala de ma. Han, nka waajulikɛla, ɛ, bɔrɔnintigi bɛ yala yala la mɔgɔ cɛma. A, awa, ɲɔbɔrɔw sigilen don, bɔrɔ lankolon sigilen don, ɲɔ bɛna bɔrɛ kelen kelenw bɛna yɛlɛma o kɔnɔ. A, e nana min kama, dugulenw b'o dɔn. A, o ni nafa, e tɛ se ka tiɲɛ f'u ye. U yɛrɛ ni tiɲɛ tɛ wuli fana. U bɛ wuli, u bɛ na waajuli kɛnɛ na ka wuli, o ni dakurunya kelen tɛ wuli min ye kisɛ ye n'u bɛ se ka taa lakale k'a fɔ waajulikɛla ye nin de fɔ. O kɛ dɛ. قل N'o ne ka bɔ. إن ضللت Ni ne filila. فإنما أضل على N ka fili نفسي tɔɔrɔ bɛ ne n yɛrɛ de kan dɛ. Ɛ, ne bɛ k'aw wele k'a ka min kɛ, ne de bɛ k'a kɛ. Han, n'a sɔrɔ ni ne t'a kɛ, o b'a la. Nka ne b'a fɔ aw ka min kɛ, ne yɛrɛ bɛ k'a kɛ. Ɛ, ni ne filila, n ka fili tɔɔrɔ bɛ n yɛrɛ de kan o la. وإن اهتديت Wa ni n kandala fana. فبما يوحي إلي A ربي kɛra ni fɛn cilen, fɛn de ye mari bɛ min ci la kɛ kana ma dɛ. إنه سميع Ale ye mɛnni masa قريب de ye, masa surun dɔ fana. ولو ترى إذ فزعوا Umaru, ni tun ye yeli kɛ tuma min na ni tasumadenw n'u jɔrɔ la, kafiru, musiriku, han, ni nana ka na u jɔ k'u tɛnku jahanama so la, a, ni tun y'o yɔrɔ ye. فلا فوت Boli yɔrɔ tɛ yen dɛ. Wa ka nɛgɛ k'u la ka n'u tɛnku, awa, tasuma so la. Bɔli yɔrɔ tɛ yen. Wa ukhidhu. O b'o minɛ. Min makanin kabini qarib. Yɔrɔ la, yɔrɔ min ka surun dɛ, u b'o minɛ yɔrɔ la, hali yɔrɔ jan tɛ. Ni ka sin k'o minɛ k'o bila tasuma na, komi olu yɛrɛ jɔyɔrɔ lahara kɛnɛ plan bɛ cogo min na, tasumadenw u bɛ jɔ k'u tɛnku tasuma de la. Aa, ni kiri tigɛra dɔrɔn, u bɛ ta k'o sin k'o bila tasuma na, hali yɔrɔ jan tɛ. Est ce que e ye dawa suguya fɔ nin ye, o nin bɛ bɛn i n'a fɔ ka wuli ka taa semaine kelen kɛ misiriw la, o n'a ɲɔgɔnnaw? Ayi, olu bɛ fɛn ɲini maa bolo dɛ. N'i bɛ taa mɔgɔw wele ka taa Ala kɔma, i tɛ sara ɲini o fɛ. Aa, kuma t'o kan dɛ. An ko ciden ale ye ɲininkali kɛ dɛ, k'a fɔ ni awa ciden ko ale tɛ sara minɛ maa bolo. Ɔ, wajilikɛla minnu bɛ sara minɛ mɔgɔw bolo, han, yala olu ta bɛ cogo di? Olu tɛ wajilikɛla ye o. Olu bɛ mɔgɔw wele ka na u yɛrɛ de ma, u tɛ ka mɔgɔw wele ka taa Ala ma dɛ. Olu bɛ fɛn ɲini de. Ah, minnu bɛ taa awa misiri kɔnɔna na k'u nana wajuli de kɛ, ah, olu tɛ fɛn ɲini maa bolo dɛ. Ah, olu yɛrɛ ka fɛn de b'u bolo. Ah, a bɛ se ka kɛ u ka baara cogo fili bɛ se ka don u bolo baara cogo la, nka ani fana u bɛ fɛn ɲini maa bolo, u tɛ fɛn ɲini maa bolo. Ah, olu bɛ taa, u bɛ jigin misiriw la, u bɛ mɔgɔw wele ka taa Ala kɔ ma, nka k'a fɔ olu bɛ fɛn ɲini maa bolo, an m'o mɛn k'a fɔ olu bɛ fɛn ɲini maa bolo. وقالوا. Naam, filankafow ko. آمنا به. U b'a fɔ tasumadenw kafiru filankafow, jahanama mana tɛnku la tuma min na, u b'a fɔ: aa, sisan kɔni an limaniyara n'a ye, an dara la. وأنى لهم التناوش. Ala ko limaniya tali bɛ olu ye cogo di? من مكان Kabini بعيد. yɔrɔ la, yɔrɔ min ka jan. Limaniya bɛ ta k'i to diɲɛ na de. Aa, i bɛ Ala kɛlɛmantiya tawhidi, i b'a ta kabini yan nɔ de. Ciden ka sunna, i b'a ta kabini yan nɔ de. Nka e selen ko lahara ko n dara la sa, ko tiɲɛ don ko wa n y'a ta e Ala ko e bɛ se k'o ta yen nɔ cogo di? Aa, ta yɔrɔ ka jan dɛ, u bɛ ta diɲɛ na de. وقد كفروا به من A قبل. olu kafirala n'a ye ka kɔn dɛ. ويقذفون بالغيب Bɛ من kɛ min kɛ مكان ni ko بعيد. dogolen ye kabini yɔrɔ la, yɔrɔ min ka jan dɛ. Aa, diɲɛ kɔ, i kan ka min dɔn diɲɛ na, ɛ, ne m'o dɔn diɲɛ na fɔ lahara, o tɛ sɔrɔ lahara dɛ. وحيل بينهم. Dɔn bɛ kɛ o cɛ. وبين ما O ni fɛn cɛ يشتهون. o bɛ min kanu dɛ. Aa, min ka di ye, olu fana ka limaniya ta dɛ. Ɔ, limaniya dun tɛ sɔrɔ lahara. Limaniya bɛ ta k'i to diɲɛ de la yan nɔ. Ala kelen bato, i b'a ta diɲɛ de kɔnɔ yan nɔ dɛ. كما فعل بأشياعهم I n'a fɔ من min ɲɔgɔnna قبل. kɛra n'o o ɲɔgɔnnaw ye ka kɔn dɛ. إنهم كانوا في شك مريب. Olu tun bɛ diɲɛ kɔnɔ, u tun bɛ sigala Ala ko la, siga gɛlɛn. Ɔ, o sara k'a sɔrɔ o ma da awa lahara ko la, u ma da saga kunu na, o de ye nin lase u ma dɛ.